ko bɛ ka teliya cogo min na a bɛ ka kalaya ten tɔ de Zaidu b'a yira dɔrɔn a fa fɛnɛ yira nana n bɛ ka yɛlɛ mɔgɔw fɛ nka n bɛ ka ban sen mun ne kan a ka di ne ye k'an dɛmɛ n y'a faamu a to n ka jateminɛ dɔw kɛ fɔlɔ n'i ye min ye n n'o f'i ɲɛna ayiwa I ka kuma ye tiɲɛ ye I ni Zaidu woloba yɛrɛ de kumana wa I n'a wolofa yɛrɛ de kumana nɔgɔ kisɛ kelen foyi t'a la I dun b'a fɛ an ka kɛ cogo di nana ne t'a fɛ an ka kɛ cogo la ne t'a fɛ ka bɔnɛ Zaidu ko la Zaidu ka di ne ye cogo min na Ala de b'a dɔn sabula ne ma fɛn fosi kusaya Zaidu ma ne t'a fɛ Zaidu ka tila n na I b'a dɔn dɛ wagati laban in na fɔ ɲɔgɔnna kun nana ne ni Zaidu cɛla la fo ka n'a kɛ mankanba ye ne ni n cɛ Umaru nana n b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna de ko n cɛ taara dugubila la ka sɔrɔ Umaru taara wallahi hali n t'a taa yɔrɔ dɔn n'a fɔra ko Ala nana to a ka sebaya la ka ne ni Zaidu kungilenna kɛ kelen ko ne tilala ka na kɛ tuguni ne ni Zaidu ka bɛnbaliya daminɛ ne t'a fɛ o ka kɛ tuguni nana ne b'a fɛ I k'an dɛmɛ yaasa n den ka to n bolo Zaidu ye ne ka ɲɛnɛmaya de fɔlɔ la kuma caman fɔra nka I yɛrɛ ye dɔɔnikɛla ye I ye fɛn caman ye nana ne ka furu kun gulonnen don n yɛrɛ de la nka bi an bɛ wagati min na ne ka furu gulonnen don Zaidu de la ni Zaidu tɛ balo cogo tɛ ne la ni Zaidu tɛ o ye ne ka ɲɛnɛmaya bannen nana n dɛmɛ baasi tɛ n na n se bɛɛ kɛ nin ko in na I bɛ taa sini I bɛ na ayiwa ne kɔni b'a fɛ k'an dɛmɛ nin woloden kelen ni den ka to de bolo n y'a faamu sira b'i bolo Fatumata e ma Zaidu ba ya Zaidu ba ayi ne mai mina kuma kile fi I b'i hakili to a la kosɛbɛ ni kile filɛ na Zaidu ba ɲɛmatuminen don nka I b'i gɛlɛya cogo bɛɛ la I ba kana bɔ a kalama sabu ka d'a kan mɔgɔ min ka tununi o kɛra sababu ye ne ye ba ɲɛ minɛ a la I b'i kɛ cogo bɛɛ la a kana bɔ a kalama ko in ma nɔgɔn a ma nɔgɔn wa a ma nɔgɔn baasi tɛ ɲama tɛna bɔ a kalama
n'a ye ɲininka n b'a fɔ a ye komi a famana dugu ma sisan taalen do foli la yɔrɔ dɔ la o f'a ɲɛna. Baasi t'a la n'i y'o kɛ o bɛ diya n kosɛbɛ n'i minɛ k'o dun. Baasi t'aw la. Se. Sira ne kɔni bɛ min fɔ i ye n'i sigilen don wuli k'i jɔ dɛ walima n'i yɛrɛ jɔlen don taa dɛ nin de ye ne ni sabali bɔtɔ ye Amina fɛ yen n b'a f'i ye Amina bɛ min na anw t'o dɔn dɛ nka i hakilina ye jumɛn ye ko in na. Tiɲɛ don ne hakili b'a la ne kun taara Sunkalo fɛ yen ka taa ci tigɛ a la a ko ne ma k'a bɛna ko dɔ kɛ ne la nka sisan ne yɛrɛ de bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka Amina ɲininka n'a sɔrɔ a ya min kɛ Amina la n'a sɔrɔ baara de don a b'a ɲɛfɔ ne ɲɛna. Baasi tɛ anw bɛ sira ɲini sira b'aw bolo Ala k'a ɲɛ ka di an ka taa. a k'a mun fɔ. Anki se somɔgɔ dukɔnɔna dun kɔni baasi tɛ yen. N ba de nti ko n ka na lajɛ n'a bɛ wosobulu dɔɔni sɔrɔ i bolo. Fatumata wosobulu bɛ yen mais n'i b'a bɔ ka taa ni kɔrɔya fanfɛla ye tile fanfɛla ye bɔ bɛ to ka don yen ni ka yen dun i b'i hakili to a la n'i bɔra i b'a datugu ka ɲa. Baasi foyi tɛ n y'a mɛn n na dɔ bɔ sisan. Ne kɔni ye n jɔyɔrɔ fa sabula ne ni Jɛdu ta ye ɲɔgɔn n ye kuma ɲɛfɔ an ɲɛna furuko la wa n y'a yira la k'a fɔ n y'a masaw dɔn nka sira ko in na gɛlɛma yɔrɔ ye min ye o y'a fa ka sira ye n ma sɔn k'o ɲɛfɔ an ɲɛna sabula misi ni jɔrɔ min bɛ yen ani ko min bɛ yen nɔ ne nana ɲɛfɔ ye a kana n'a kunkolo wuli o de kama ma fɛn fa ye fɔlɔ a fa ka sira fɛ. Tu i b'a ɲɛfɔ a ɲɛna i b'a ɲɛfɔ Zɛdu ɲɛna o de ka fisa nka ne bɛ ka miiri de don min na ne bɛna ne ni Zɛdu ka furu kɛlen nka mɔgɔ bɛ miiri ko dɔw la kuma dɔw la o si tɛ kɛ. Sira halala tɛ kuma bɛɛ fɔ dɛ ni Zɛdu nana ni muso wɛrɛ ye k'a jira a y'a yɛrɛ de nɛgɛ sabula ne ni n ka muso ye e de ye wa a ka di ne ye Zɛdu kɛ e de furu i y'a faamu kana jɔrɔ a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ an ka taa an ka lɔgɔ ɲini tile yɛrɛ bɛ ka gan. Fatumata dun Fatumata bɔra. I mago bɛ mun na? Sisan kɔni n mago tɛ foyi la n mago bɛ mun na a y'u dɛmɛ na. Ayiwa Latigɛ Fatumata dun Fatumata bɔra denmisɛnnin ninnu tɛ sigi o. ka mun ne gɛrɛ i la? Ayi n mago bɛ fɛn o fɛn na sisan a y'a bɛɛ gɛrɛ n na. Latigɛ ja e ka ɲɛsin kun ye tiɲɛli nka ni ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ dɛ ka d'a kan i ye fɛn o fɛn kɛ mɔgɔ ye a bɛ sara i ye Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Tu n'i ka kɔrɔfɔ faamu an bɛ Ala deli dali ma se k'a nɔgɔya ne bɛ siran ɲini
Ayiwa, sira b'i bolo. I ko Fatumata ye fɛn bɛɛ gɛrɛ i la kɔni. Ne bɛ na. N se ni baraji. Nse. K'an bɛ dukɔnɔmɔgɔw fo. O bɛɛ b'a mɛn. Dori. Baje. Kɔri man tɔɔrɔ tɛ. An ba. Bamananw b'a fɔ mɔgɔ b'i kɔfilɛ fɛn o fɛn na kuma bɛɛ o ka ɲi ɲɛfɛ. O ye tiɲɛ. Zɛ de bolilen don. Baje. Zɛdi ka boli. Dinganiya b'i bolo o ko kan wa? Danganiya min bɛ n bolo an y'a ɲini fan bɛɛ a tɛ kan ka ye a tɛna kɛ a fɔlen don a ɲɛna ko ne y'a fa ye o de kɛlen don k'a dusu tɔɔrɔ k'a sɔn ja n'a a bolilen don. Baje a bɛ se ka kɛ i ka kuma de ye a la taa yɔrɔ dɔ la nka an b'o lajɛ dɔɔni kunda ɲɛ b'a la cogo min. Ayiwa o tɛ baasi ye ne yɛrɛ bɛ baara teliman dɔw la n ye n ka baara de bila ka na ko n bɛ na ni ɲɛ f'i ye n bɛ taa n ka baara kɛ. Baasi t'a la. K'an bɛ waati an ba. Ne ye n siri mɛ yan bi a bɛ tile 2 in na bɔ Zɛdu tununnen don a na n b'a fɛ i k'a ko lajɛ a mana kɛ san na a mana kɛ tile bi a mana kɛ bayan fan i k'a ko lajɛ fɛn min b'a kɔrɔ i k'a ko lajɛ fɛn min b'a jukɔrɔ. I nana hakilisigi ani basigi sɔrɔ a kɔnɔna la. I nana i nako la komi i kun bɔra an fɛ yan Zɛdu ko la n'i bila ka yiri dɔw bɔ ka saraka dɔw fana bɔ an k'olu bɛɛ kɛ Zɛdu ko la walasa a ba bɛ se ka sigi cogo min na nka o bɛɛ kɔfɛ ni Zɛdu tununa ne tɛ se ka fɛn foyi f'o la fo n ka lajɛli de kɛ a taara tunga de la wa a taara dugusen de fɛ wa fo n k'a lajɛ fɔlɔ ni ye kibaruya min sɔrɔ n b'o da i tulo kan. Ayiwa a kɔni ko filɛ dɛ. Sirima Goma ni ko Soroko san fiɲɛ sankura fiɲɛ o ji kumu man di ka to san na ka san kɔnɔ ko dɔn ka to kalo la ka kalo kɔnɔ ko dɔn Zɛdu ko su a dibi a kun n'a ɲɛɲɛ a kalo n'a yelen i k'o yira ne la ne ɲɛ k'o ye ne da k'o fɔ fo maa tɛ malo nka i lakalibaga de bɛ malo. Tu ne ma fɛn ye dɛ nka i jɔ n k'a lajɛ tuguni. Sirima Goma ɲini ko Soroko san fiɲɛ sankura fiɲɛ o ji kumu man di ka to san na ka san kɔnɔ ko dɔn ka to kalo la ka kalo kɔnɔ ko dɔn ko maa tɛ malo nka lakalibaga de bɛ malo Zɛdu ko kun n'a ɲɛɲɛ a su n'a dibi
a kalo n'a tile a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a k'o yira ne la ne ɲɛ ko ye wa ne da k'o lakali. Hali bi a b'o cogo kelen de la dɛ nka komi cɛ dan ye 3 ye m'a lajɛ tuguni. Sirima Goma ɲini ko sɔrɔ ko san fiɲɛ sankura fiɲɛ o ji kun man di. K'i to san na ka san kɔnɔ ko dɔn k'i to kalo la ka kalo kɔnɔ ko dɔn ko maa tɛ malo nka i lakalibaga de bɛ malo. Zadu ko kunkun n'a ɲɛɲɛ a su n'a dibi a kalo n'a yelen u mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a k'o yira ne la ne ɲɛ ko ye wa n da ko fɔ. Tu ne ma nin faamuya dɛ. Kabi n bɛ n ka lajɛli la a ma deli ka ɲɔgɔn ye a ma fosi de yira. Ne m'a fɔ ko Zayidu k'a sara dɛ wa m'a fɔ n k'a tununa m'a fɔ fana k'a bolila nka i bɛ se ka a ɲɛɲini yɔrɔ caman na n'o tɛ ne ma se ka fosi ye. Nana nin ko in dun bɛna kɛ cogo di o la? Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka fosi kɛ nin ko in na. Ayiwa ne sira ta. Sira b'i bolo.